Father for Coca. Kanubaga kelen la bele fu kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ k'a lajɛ nin wagati na u ka gabugudaw la u ka salon kɔnɔna na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka jɛmukan Mali kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka dakunataw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'an bɛ nɛgɛjuru sira labila a bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di ani ni gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an ka fɔlɔ cɛtiriw ɲɔgɔnlɔnw o ni sisan ta danfara jumɛn de bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o de ye an ka jɛmukan dakun ye n'an bɛna walawalali k'a ka sɔnni o hukumu kɔnɔna na maa min b'an bolo kɔrɔ bi ale ti maa dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔgɔnlɔnbɔ hukumu kɔnɔna na fo ka taa se cɛtiriw bɔli ma ni an ko fantanya kɛlɛli surtout maa min a yɔrɔ yɛrɛ na bɛɛ bɛ o dɔn ne b'a fɔ ko ne bɛ jeliba biyɛn de fɛ a bɛ mɔgɔ caman hakili lajigi kɔrɔlenw caman na maa minnu don u ka cɛtiriw caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw don u dɔnnen don fo ka taa se u ka cɛtiriw b'a to maaw bɛ kalan maaw bɛ fɛn caman dɔn fo ka taa se bɛɛ bɛ ɲɛyɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ i mana kɛ mɔgɔ suguya o suguya ye o n'a ɲɔgɔnna caman a y'an caman layɛlɛ denmisɛnninya la wa a y'an caman kalan fana o hukumu kɔnɔna de la an taara se maa min ma n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan in dakun kan ale de ye tonton Salim Sila administrateur do groupe ɲɔgɔnlɔn hukumu kɔnɔna na i ni ɲantuma tonton Salim an b'i fo an y'i wele ka na an y'i bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ dakun na i ye an ka wele jaabi ka déplacer ka na o yɛrɛ ye bonya belebeleba ye an fɛ an b'i fo la kosɛbɛ aw yɛrɛ b'i fo i bɛ se ka fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye tonton Salim yɛrɛ jɔn de don a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a filɛlibagaw ni kanubagaw k'u faamu fɔlɔ yanni an bɛ don kumaw kɔnɔna na sani an bɛ don kuma kɔnɔna na n bɛ a ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ Ala k'an ka jamana sumaya an bɛ ko ko la n'i y'a mɛn ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la tɛ a k'a sɔrɔ i sen fila bɛ duguma Ala k'an ka jamana sumaya n ka foli bɛ se maakɔrɔw ma n ka foli bɛ se minnu fana ye baara in daminɛ ne ɲɛ sani k'a daminɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko kalanden de don hali bi mana min fɔ n'o ye fili ye u k'a jate minɛ adamadenya taabolo de don ne yɛrɛ tɔgɔ ko Salim Sila ayiwa ne ye comédien ye n bɛ groupe ɲɔgɔnlɔn na n bɛ administration fana assuré groupe ɲɔgɔnlɔn na voilà i bɛ se k'a fɔ a ɲɛna groupe ɲɔgɔnlɔn yɛrɛ a daminɛna wagati jumɛn ani mun de hakilina nana ni groupe ɲɔgɔnlɔn yɛrɛ bon groupe ɲɔgɔnlɔn nana depuis école la anw ye promotion 82-86 ye an kun b'o hukumu kɔnɔna na an selen 3e année na tubabu dɔ tun bɛ yen ko Philippe Duchesse de ko ka théâtre de sensibilisation créé u tun bɛ taa ka taa fatɔw animation kɛ pour que ka fatɔw ka maladie situer donc a ye groupe ɲɔgɔnlɔn créé o de hukumu kɔnɔna na bon a kɛlen ka groupe ɲɔgɔnlɔn créé ne yɛrɛ tun t'a la fɔlɔ dɛ a kun daminɛna ni mɔgɔ dama ye olu kun bɛ yɛlɛ ka taa a fɛn kɛ animation kɛ après an ka 4e année a ye équipe formée parce que jamana kɔnɔ on avait besoin fɔlɔ an ka fɛn bɛɛ kun ye oralité de kun don donc maintenant dugu sigi cogo dugu taabolo an ka fɛnkɔrɔbaw pour que olu kana tunu ka mɔgɔw invité minnu bɛ fɛn dɔn ko dɔn u ka se k'a yɛlɛma pas k'a yɛlɛma u ka se k'a kɛ gafe ye ka bila walasa sini mɔgɔw bɛ se ka profiter a la bon u tun y'a fɛn wele ko opération lecture publique mais a kɛ kun tun ye ka données collecter walasa mɔgɔw bɛ se ka profiter a la donc o hukumu kɔnɔna na
groupe équipe minnu kun bɛ yen ne fana faral'u olu kan donc an y'o sensibilisation kɛ Mali cercle bɛɛ la ka taa ɲɛfɔli kɛ an ka dɔnni kɔrɔ minnu bɛ yen a nafa ye min ye o f'u ye walasa u ka na a ka sɛbɛn ka bila a daminɛna ten de et après maintenant anw tilalen bon fonction publique kun bɛ mɔgɔ minnu ta théâtre bɔla kun ka dɔgɔ a la kosɛbɛ san dɔw yɛrɛ kɛra théâtre bɔla kun tɛ taa yɛrɛ fonction publique fɛ donc on obligera ka groupe ɲɔgɔnlɔn créer i y'a faamu bon ni n ko ka créer o officiellement ye ka papier k'a la n'o tɛ a kun bɛ fili bolo k'a sɔrɔ i y'a faamu papier ma k'a la donc an farala ɲɔgɔn kan ka groupe ɲɔgɔnlɔn créer an faralen ɲɔgɔn kan maintenant ka groupe ɲɔgɔnlɔn créer an bɛ baaraw kɛ planning sidaw fantanya kɛlɛliw a kow ka ca voilà caman de bɛ yen an ye baara k'o caman kan donc an ye tournée kɛ Mali fan bɛɛ fɛ i y'a faamu parce que an tun bɛ spectacle minnu créer a kɛra bon yɔrɔ fɔlɔ tɔn de tun bɛ tɔn villageois de tun bɛ yen olu de tun bɛ cikɛ kow ɲɛnabɔ gɛlɛya minnu b'o kɔnɔna na ani malo turu fɔlɔ an fɛ yan malo tun bɛ jaga seri de kɛ i y'a faamu mais technique dɔw nana mun b'a to hadamadenw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ nafa sɔrɔ malo turuli la ka tɛmɛ jaga seri kan o hukumu kɔnɔ an ye aussi du Niger village presque bɛɛ kɛ pour que mɔgɔw k'a nafa ye donc an ka fɛn focaliselen b'o o baara de kan voilà bon jusqu'à présent an b'o de fana kɛ la a faamuna an bɛ se k'a fɔ sensibilisation yɛrɛ domaine kɔnɔna voilà an b'a ye k'a fɔ aw ye nin daminɛ depuis ni san joli fo sisan an b'a ye k'a fɔ halisa n'i ye kɔrɔlen ninnu lamɛn i b'a ye k'a fɔ a nafa ka bon a bɛ i n'a fɔ an bɛ wagati min yɛrɛ la i komi sisan a idée ninnu kun bɛ n'aw la cogo di ka a baaraw kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ thème dira aw ma sensibilisation kan ka kɛ nin de kan mais aw yɛrɛ bɛ a baaraw don ɲɔgɔn na cogo min a idéw bɛ na cogo di bon a idéw bɛ na cogo min na c'est que n'u ye baara d'aw ma u bɛ thème di bon thème in kɔnɔna na a accompagné don ni TDR ye terme de référence o ye u mago bɛ laɲini minnu na u ka slogan u b'o bɛɛ sɛbɛn donc n'anw y'o papier sɔrɔ sisan bon an mɔgɔ damadama min bɛ scénario kɛ a bɛ ɲɛfɔ an bɛɛ ye nin fɛn de bɛ yen donc mɔgɔw ka miiri a la u b'u ka scénario fɔ donc ni mɔgɔw ye scénario fɔ bɛɛ bɛ na bɛɛ b'i ta fɔ n'an y'a ye min kɔni b'a bɛɛ ta en charge an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tigi ka scénario fana dɛmɛ k'o éclairci n'an yɛrɛ dama y'o kɛ tuma min i y'a faamu an bɛna répartition de rôle kɛ n'an ye répartition de rôle kɛ k'a répéter nɔgɔ minnu b'a la k'olu bɔ a la an bɛ sɔrɔ ka taga n'a ye partenaire yɛrɛ fɛ yen ka taa jira a la partenaire b'a fɔ a ye nin fɔ o ma bɛn i y'a faamu a y'a remplacer ni nin an bɛ discuter a kan kun jumɛn na a ye nin fɔ donc mɔgɔ caman hakilina de don ka fara ɲɔgɔn kan donc o la a ka ca ala fɛ fili tɛ kɛ parce que bɛɛ y'a lajɛ spécialistes y'a lajɛ fɛn yɛrɛ bɛ minnu kun kan population cible olu fana b'a ye olu fana bɛ kuma donc il va de soi que a bɛ kɛ œuvre complète ye quoi o de b'a to caman na n'i y'an ka fɛnw ye hali ni fili b'a la a ka dɔgɔ voilà a faamuna wa ladilikan caman bɛ bɔ a kɔnɔ fana i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna fɔlɔ ɲɔgɔnlɔnw ani cɛtiriw ani sisan ta i yɛrɛ hakili la danfara jumɛn de bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ bon je crois que danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que fɔlɔ ni sisan ye kelen kelenw tɛ yɔrɔ kelenw tɛ dɛ bon théâtre fana y'o de ye parce que n'i ye théâtre ta bon
an karamɔgɔw b'a fɔ an ye cogo min na théâtre tɛ dɔwɛrɛ ye koyi dungale de don min bɛ kɛla an fɛ don o don o dungale de ye théâtre ye donc fɔlɔ ko minnu tun bɛ kɛla hadamadenya sira fɛ ladamu sira fɛ anw ka fɛn bolo olu kan wa sisan fɛn minnu fana bɛ kɛla denmisɛnninw bɛ kɛ ka min yira o y'o de ye o donc maa dɔ n'i ye faamuyali k'o la i y'a faamu bon tubabu ko ko théâtre bɛ ko forme de conscience sociale hadamaden dɔw waati dɔ la sigiyɔrɔ dɔw la miiriya minnu b'u la o de bɛ na ni théâtre sira ye donc an tɛ se ka bɔ o kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi réseaux sociaux bɛ yen téléphone bɛ yen minnu bɛ se ka fɛn ta teliyala k'a labɔ fɔlɔ o tun t'anw fɛ yen fɔlɔ pour que i ka œuvre tun bɛ se k'a ye bon fo ni ORTM ka caméra ou bien privé dɔ ka caméra minnu tun bɛ san miliyɔn o bɛna jɔ i la awa pour que o bɛ se ka bɔ fana fo ka taa traiter ka taa a tugu ɲɔgɔn na k'a labɔ fɔlɔ a tun bɛ temps ta mais sisan à la seconde an bɛ fɛn kɛ dɔrɔn e yɛrɛ ne sigilen filɛ nin ye y a pas de problème mɔgɔw b'a sɔrɔ direct la donc les choses ont changé fɛnw falenna fɛnw évoluera bon taabolow fana falenna parce que an ni mɔgɔ wɛrɛw an ni siya wɛrɛw an ni mɔni wɛrɛw dayɛlɛla ɲɔgɔn ye donc n'o kɛra dɔrɔn yɛlɛma bɛ na don kow la yɛlɛma bɛ don a la mais fɔlɔ an tun b'a ye k'a fɔ cɛtiri ninnu i ko ko cɛtiri a bɛ ka falen en fonction de wagati yɛrɛ kɔnɔna na mais fɔlɔ an tun b'a ye k'a fɔ ni cɛtiri bɛ kɛ ko sugu dɔw tun bɛ yen nɔ olu tun tɛ réaliser a kɔnɔna na mais an b'a ye bi olu bɛ kɛ fini modèle dɔw bɛ don cɛtiri ni filimu yɛrɛ wagati dɔw la i t'a dɔn k'a bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ min ye min ye i hakilina ye jumɛn o la o bɛ se ka segin a cogo la cogo di effectivement fɔlɔ yɛrɛ tɛ hali sisan n'i ko i ka théâtre bɔ a sariyaw kɔnɔna na i y'a faamu o la costume tun bɛ sugandi personnage fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ n'a ka costume de tun don i y'a faamu et puis théâtre tun bɛ kɛ mɔgɔ kelen tun bɛ se ka rôle 3 rôle 4 jouer a bɛ filɛ a bɛ lajɛ i y'a faamu mais sisan réseaux sociaux ninnu nalen TikTok ninnu nalen i y'a faamu u y'a kɛ de manière que costume ko t'a la voilà costume ko t'a la bon personnage bon presque fɛn bɛɛ raconter i b'a fɔ film bɛ kɛ cogo min i y'a faamu k'a sɔrɔ a bɔra théâtre cadre kɔnɔ quoi a bɛ donna un peu vidéo cadre kɔnɔna na i y'a faamu mɔgɔw kɔni b'a kɛ bon hali anw yɛrɛ an bɛ sketch minnu présenter i b'a ye tuma bɛɛ mɔgɔw b'a fɔ ko finikolon yɛrɛ de b'u kan na bon o dun de y'an ka réalité o de bɛ réalité refléter donc il va de soi que anw ko costume ninnu dun personnage min bɛ min jouer o ko dun n'o kɛra différence bɛ dɔn kosɛbɛ mais sisan ta la u kɛlen don k'a kɛ suruba ɲagami ye voilà mais i bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la walasa a kana bɔ a cɛtiri kana bɔ a cadre kɔnɔna na a ka to a cadre kɔnɔna na bon ni bɛ se ka min fɔ o la fɔlɔ fɛn dɔ tun bɛ yen nɔ a tun bɛ f'o ma ko censure i y'a faamu hali a tun bɛ ORTM na n'i nana n'i ka œuvre ye fɛn minnu b'a la n'u t'an ka danbe kɔnɔ n'o i y'o don a la u b'a f'i ɲɛna nin tɛ bɔ anw fɛ yan bon o pesanteur nin est ce que ne b'i yɛrɛ ɲininka e bɛ se k'o kɛ réseaux sociaux la e bɛ se k'o kɛ TikTok kan ayi o tɛ se ka kɛ bon n'o dun tɛ se ka kɛ i tɛ se ka cakini bila minɛn kɔnɔ parce que fɛn t'e bolo min bɛ se k'a bali anw
kɔni bɛ se k'a miiriya fɔ denmisɛnninw ɲɛna n'a bɛ baara kɛ a y'a jija i y'a faamu fɛn dɔw bɛ yen nɔ a k'olu respecter pour que aw ka to théâtre cadre kɔnɔ aw kana walankata mais an bilen bɛ tile min na nin ye taa ɲini tile don n ka dɔ fɔ n ka dɔ sɔrɔ voilà fo fɛn yɛrɛ bɛ bɔ a cadre kɔnɔ parce que hali fɔlɔ an tun b'a ye n'aw taara togoda ninnu yɛrɛ la min bɛ na ka bɔ kɔ kan i b'a sɔrɔ vɛsi b'o la o de labɛnnen don ka ɲɛ mais tɔw minnu bɛ fɛn na olu ka habillement bɛ a tɛ kelen kosɛbɛ mais an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ aw ka cɛtiri caman bɛ yen nɔ minnu ye sangaba kɛ a tɔgɔ ninnu fɔli an bɛ tɛmɛ o kan mais o personnage minnu tun b'olu jouer an bɛ se k'a fɔ a gera i kan négativement ni wa positivement surtout an bɛ wagati min na i ko sisan parce que an b'a ye k'a fɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ personnage i bɛ rôle min jouer i bɛ mɔgɔ min ka rôle jouer cɛtiri la mɔgɔw tun bɛ a kɛ i b'a fɔ k'i y'o yɛrɛ de i b'a fɔ i y'o comportement de mais sisan an bɛ don min na i ko bi yɛlɛmali dɔw donna a la faamuyali dɔw sɔrɔla a la maaw bɛ a bɔ ɲɔgɔn na i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye o yɔrɔ la. Bon, je crois que au problème il y a comme 600 au borain sinon follow par exemple ne kun bɛ tɔsi jouer bɛɛ b'a fɔ ko drogue don i y'a faamu bon bɛɛ tɛ mais mɔgɔ minnu kun ma faamuya sɔrɔ a dɔw yɛrɛ kun b'a fɔ ko ni n taara u ka yɔrɔ la n kana fɔ n b'u dɔn parce que le personnage était mal vu. Voilà. Bon, et surtout que bon, et ni en bekili, Bousso ni Maraka. Bon, Maraka là, et surtout non les familles mi ko sila. Bon, an ga mo chama be olu ya almamu. Mais na fora ko atiki be na ko ka théâtre bon. Nous famu quoi. Olu yɛrɛ bolo et surtout ka taa drogue ladege bon u bolo fɛn ɲuman tɛ quoi o tun ye fɔlɔ ye a dɔw yɛrɛ la yɛrɛ masuruna mɔgɔ dɔw ko ko ni sera an ka village yɛrɛ la n kana fɔ ko n y'an ka du den parce que parce que n bɛ rôle min jouer kama mais après a mɔgɔw y'a faamu ils ont dit que non olu kun hakila k'a fɔ fɛn min don o tɛ faamuyabaliya de don bon mɔgɔ man ka jigin u la i y'a faamu kun jumɛn na n bɛna n b'o f'i ye an ye planning spectacle kɛ planification familiale fura dɔw bɛ yen a tacogo ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye fɛn min bɛ placer ani fɛn min bɛ kunu dɔw yɛrɛ tun bɛ placer ta kunu u t'a dɔn de don bon ni mɔgɔ min fana ko ne ma sisan n bɛ kɛ ka nin rôle jouer a tɛ bɛn a ma c'est que a m'a faamu de n'a y'a faamu u b'o kɛ yan. Voilà, kun bɛ tani seri ye. Voilà, bon faamuyabaliya de don. Kosɛbɛ. An bɛ Ala deli de ye fɛn minnu b'a an bɛ fɛn minnu fɔ u ka se ka faamu et puis mɔgɔw ka fɛnw walawala mɔgɔw ye. Parce que n'i m'a walawala k'a fɔ i bɛ fɛn to dugu la a tigi t'a faamu. A t'a faamu. Mais e mana a tigi accuser dɔrɔn ko parce que a tigi y'a fɔ ko e bɛ tan k'a sɔrɔ ɲɛfɔli ma k'a tigi a k'a faamu a bɛ na ni tiɲɛni ye o. A bɛ na ni. Voilà. Mais yalima o cadre ninnu yɛrɛ kɔnɔna fɛnɛ na baara yɔrɔ sira ninnu fo ka taa se furu yɔrɔ siraw ma i ye gɛlɛya sɔrɔ a la. Bon baara yɔrɔ sira yɛrɛ de ye ne kɛ ka kɛ théâtre fɛn. Bon sinon ne hakili ko kuma kɔnɔ i ko k'i bɛ administration fana na. Bon baara yɔrɔ sira de ye ne kɛ ka kɛ théâtre fɛn n'o tɛ ne passelen DEF la ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka taa ISICA de la ka taa ISICA mécanique générale i y'a ye bon o y'a sɔrɔ Ala ma hinɛ n'a lasira na Zantigi Maliki Tena Dramé i y'a faamu bon i nana kɔtɛbanin tun bɛ yen i y'a faamu mɔgɔw tun bɛ jouer o kɔnɔna na sinon ne yɛrɛ kɔni kun ka option kun tɛ théâtre ye mais n'olu donni ɲɔgɔn na a tin nana na i y'a faamu et puis j'ai pris goût
i y'a faamu fo ka se ka kɛ théâtre bɔla ye n'o tɛ au départ non théâtre kun tɛ ne ka fɛn kɔnɔ objectif kɔnɔ mais n'i donna fɛn na au fur et à mesure n'i y'a faamu i y'a faamu a tin bɛ don i la et puis ça passe. A bɛ kɛ ten tɔ yanni an ka nɛgɛjuru sira labila kanubagaw ye extrait dɔ fitinin b'an bolo an bɛ n'o jira kanubagaw ni filɛlibagaw la walasa k'u hakili lajigin ka taa fɛ an k'u lajɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni weleliw ni ɲininkali jaabi tɔ ye. ala ni y'a dan ye ko kɛ k'a bɛna muso filanan furu a ka furu a foyi tɛ se ne ma n'a ka d'a ye a ka muso ta fɔ 100 ne ka mago den kelen si t'a la a ka furu fasa ye. ko kɛ k'a muso filanan ta a ta yɛrɛ de dɔwɛrɛ t'a la ne bɛ si ban baara min na i bolo yan dɛ filanan fana mana ta a bɛna ta o dabada de la yan a k'a ta fasa ye a tɛ foyi den kelen tiɲɛ ne muso fila a furu yɛrɛ de fasa ye ayi a ko kɛ k'a muso fila don a tɛ tɛmɛ nin kan. ne ye filan ta tugun komi e ta kɛra kunkolo wuli ye sa i bɛ seli la i bɛ kuma na o tɛ keleya ye sani waati ka tɛmɛ yɛrɛ kan kan ta ɲina e ka kɛ ɲɛ b'i kɔnɔ ye Allahu Akbar allo la nsamuya yani lamsa ka so wa yan tɛ yalo Allahu Akbar lamsa ye seli daminɛ a mɛnna wa y'a daminɛ sisan ko a tɛ tila sisan. a daminɛ kuma ma mɛn. n y'a faamu. i bɛ taa kɔfɛ i bɛ na. Allahu Akbar lamsa Allahu Akbar lamsa Allahu Akbar lamsa voilà sɛbɛn b'a bɛ kɛ ka kuma i fɛ e kuma na i tɛ kuma mɛn de wa komi ne tila o voilà commandant ko commandant kumana awɔ ne mun kɛ kumana la convocation o ne mun kɛ i b'a dɔn ko sini 8 heures 8 heures k'i sɔrɔ bureau la 8 heures voilà i y'a faamu wa kɛ ɲɔgɔn kɛ yan ko ne ladigi i b'a dɔn ne dalen ye cɛ min ye i jija dɛ sini kiri a ka diya i la n'a ma diya i la i bɛ kubeda ni yanka i sen na i y'a faamu wa ko ne ni jeliba jeliba ye mun kɛ jeliba bɛ taa nin ɲini ni jeliba sera yen i bɛ n dɔn lamisa sini 8 heures salamu alaikum aw yɛrɛ bɔra ka nin extrait fitinin lajɛ sisan yala an bɛ nɛgɛjuru sira bila i bɛ se ka fɔ an ɲɛna an ye k'a fɔ fɛn ninnu caman na aw ka sketch ninnu caman na e de bɛ n'i ma polisorologie min bɛ bɔ kɔ kan na mɔgɔ kalannenba e de b'o rôle ninnu jouer ka caya mun de nana n'o ye walima parce que e ta kalan bɛ tɔw ta ɲɛ de wa jumɛn de se ka mun fɔ an ye o yɔrɔ la. non a tɛ ko ne ka kalan bɛ tɔw ta ɲɛ i y'a faamu mais personnage dɔw fɛn dɔ bɛnnen bɛ dɔ la a bɛnnen tɛ dɔ la par exemple humour sira fɛ i y'a faamu l'accident il est très fort i y'a faamu ne tɛ se k'o ka rôle jouer i y'a faamu bon sérieux dɔw bɛ yen n'ale ko k'ale b'i don o la ale fana t'o sɔrɔ choix de personnage c'est très important dans un spectacle parce que n'i ma choix n'i ma casting ɲɛnama kɛ
i ka fɛn ti ɲa i ka œuvre ti se ka ɲa cogo si la mɔgɔw tempérament ti kelen mɔgɔw ka fɛn di cogo ti kelen et puis théâtre bɔlaw k'a bila u kunna mɔgɔ kelen ti se ka fɛn bɛɛ kɛ fɛn dɔ bɛ yen o bɛ ɲa e la mais a ti se ka ɲa mɔgɔ wɛrɛ la komi fɛn dɔ bɛ ɲa mɔgɔ wɛrɛ la o tɛ ɲa e la n'i y'o faamu dɔrɔn i bɛ théâtre ɲuman créer mais n'o i m'o faamu gɛlɛya bɛ na dɛ voilà o dɔrɔn walima an tɛ se k'a fɔ ko an ka sisan cɛtiri o yɔrɔnin bɛ an ka sisan cɛtiri réalisation jɛya bon a b'a jɛ parce que choix de personnage o ko ka gɛlɛn mɔgɔw bolo bon tuma dɔw la i b'a fɔ k'i b'a faamu mais wariko b'a kɛ tuma dɔw la u tɛ taa mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka rôle min jouer ya o kama sinon ni choix de personnage ɲana il va de soi que on n'est pas obligé k'a fɔ ko kuma caman ka di e ma pour que e ka kɛ acteur ɲɛnama ye non dɔw bolo kuma de don hali présence physique dɔrɔn ne b'o fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛna jɔ ka kuma par exemple an ye spectacle dɔ kɛ ko songe d'une nuit d'été a spectacle la ne kun ye min ye i b'a dɔn a kogo le mur phrase fila de kun bɛ ne bolo yɔrɔ kogo tɛ kuma dɛ mais ça a été l'un de mes meilleures œuvres mais kuma kun t'a la o ni ko dɔ bɛ kɛ dɔrɔn n bɛ sɔgɔsɔgɔ i n'a fɔ ni dɔ bɛna nkalon tigɛ ou bien action voilà action dɔ bɛ kɛ min ne toussera dɔrɔn ça veut dire que ça n'a pas marché tu as vu donc c'est pas kuma tɛ quoi mais an bɛ min kɛ bɛɛ n'i ka rôle de don a filɛ e filɛ jɔda dɔ la o tɛ ka ne interroger bon e b'o rôle de la bon ne fana ye min ye ne ye invité ne kan k'i ka fɛnw répond mais n'a kɛra e yɛrɛ bɛ kɛ ne ɲɔgɔnna ye o ma nɔgɔn dɛ jati sɔrɔ a la o de don a faamuna an bɛ nɛgɛjuru sira labila ka mɔgɔw fana ka weleli kɛ k'u hakilinataw di ne ɲininkali bɛ minnu fana bolo ka kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la aw bɛ bisimila allo an tile nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Yusuf Togo ka bɔ Ture la an bɛ Ture la ala namini bɛɛ fo Yusuf tɔgɔ la yàlla ka jɛmukan ka di kojugu o diyara n ye kosɛbɛ Salim Sila ko Sumalo ko an tile a ye foli minɛ wallahi an b'a fɛ théâtre bɔla denmisɛnninw ka ninnu lajɛ dɔrɔn wallahi n'o ye ninnu lajɛ dɔrɔn o tɛ fili fiyewu kosɛbɛ an bɛ ninnu lajɛ depuis kunu fo sisan ninnu ma dɔgɔyamali kɛ o ye jamana jɔ n'o ka hakilina ye wallahi an bɛ ala deli ala ka sini kɛnɛ d'u ma amina ala ka hinɛ lasidan la amina rabi mais o don an bɛ ka théâtre dɔ lajɛ ko ale bɔra ka taa telimani na yɔrɔ dɔ la ko ale gunba jigilen mɔgɔ juguw kunna o don yɛlɛ fitinin ka ne faga wallahi kosɛbɛ a bɛ kɛ ten ala k'a bolo bɛ ka baaraw la salamu aleykum warahmatulah aleykum salam an b'i fo ka Ture la n'a lamini bɛ fo an balimakɛ kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'an wele i ni ce i ka weleli la halisa aw bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an b'i fo i hakilila jumɛn an ka jɛmukan dakun kan Yusuf an b'i fo ale n'a ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i folen don nin yɔrɔ la kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen folen don allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min allo ani kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ aw kana décourager aw tibinadiya wele la an bɛ aw de kama an b'aw bɛɛ fo allo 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 tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min
Yusuf Sangare ka wuli ka bɔ Kalana. I Sangare an b'i fo Yusuf, i hakilina ye jumɛn ye an ka jɛmukan dakun kan? Non, bon, jɛmukan ka di an bɛ k'a filɛ. O diyara n ye. Bon, ni denmisɛnninw kɛra kosɛbɛ. Aha. An b'i fo. Foli diyara n ye, i ni ce ka weleli la. I yɛrɛ tɔgɔ bɛ wa? Aha. An b'i fo kosɛbɛ, an bɛ kanubagaw fo. Halisa aw kana décourager weleli la, aw timinadiya minnu b'a wele. Allo? Allo, salamaleykum. Waaleykum salam, tɔgɔ duman jamu duman, k'an wele ka bɔ min? K'an wele ka bɔ Buguni. An bɛ Buguni n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la. I hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ne fa? Jɛmukan taabolo ka ɲi kosɛbɛ. O diyara n ye. N bɛ ka jɛmukan lajɛ na, o tɛ bɛnkɛ de don. Bɛnkɛ i Sisuma an b'i fo. A diyara n ye kosɛbɛ. An bɛ Buguni n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la. Nin waati la n b'a bɛɛ lajɛlen k'i lamɛn Buguni yan. O diyara n ye kosɛbɛ. Ala k'i bolo mɛn a la. Amina yarabi. Ala ka gɛrɛsɛgɛw fɔ. Ami ami. Ka bila kɔrɔya kana bila bana ye. Amina yarabi. Ala k'o dɔn bɛɛ lajɛlen minɛ. Amina amina. I Sisuma. An bɛ Lamisa Sisuma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na fo Buguni u bɛɛ lajɛlen folen don. Allo? Bonjour madame. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Menaka. An b'i fo, i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan ne fa? Jɛmukan ka di, mais je voudrais simplement demander l'invité dans le groupe Nyongolo. Ils sont combien qui sont vivants aujourd'hui? Ils sont combien qui sont vivants aujourd'hui? Une de qui sont actifs. A faamuna i bɛ to lamɛnni la an bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan k'u jaabi n'Ala sɔnna. Nse an b'i fo. Allo? Allo? Allo, salamaleykum. Alhamdulillah, tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Sulemani Kumare ka bɔ Siri. An b'i fo, i Sangare Sulemani, i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Kumare do. Kumare do wa Kumare. I Sumare hakɛ to. An bɛ invitation fo. A ye foli minɛ. A ka jatigi ka dan kosɛbɛ. Denmisɛnninw ko kosɛbɛ fana ka jatigi. Kosɛbɛ. An b'a fo kosɛbɛ a ka dugujɛ la. A ye foli minɛ. A ka jatigi a bɛ kalandenya la. An b'a fo kosɛbɛ Ala ka sigi fana ka dugawu d'an ma. Amina yarabi. A n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen. Ami. An ka lasigiden ko Ala ka bɛɛ lajɛlen. Foli diyara n ye Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. I ni ce. Aw kana décourager aw timinadiya weleli la. Allo? Allo? Salamaleykum. Waaleykum salam, tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Bubakari Keyita Segu mara la. An b'i fo, i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan ne fa? O diyara n ye. Diyara n ye wa? An foli fɔ sokɔnɔ min. Merci. Ala ye Amin. Saya k'an ma lafiya. Amina yarabi. Minnu min ɲɛna k'i bɔnna Mali kɔnɔ. Amina. Minnu ɲɛna k'i bɔnna bɛn. Nse. Ne yɛrɛ bɛ dugu tɔgɔ ka ca la. An ye foli minɛ. Voilà. I ni ce ka weleli la. An bɛ kanubagaw fo halisa ni minnu bɛ se fɛ ka ɲininkali de kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la. Allo? Allo? Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ ye Dirisa Danbele. I Danbele an b'i fo Dirisa, i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan?
Bon, fɔlɔ catiri. Ani bi catiri tɛ kelen ye. Tɔgɔ di? Fɔlɔ catiri a bɛ mɔgɔ bilasira. I y'a faamu? Kosɛbɛ. N'i b'a filɛ a bɛ degun caman di mɔgɔ ma. N'i donna n'o ye yɛrɛ i tɛ fɛ a ka ban. Turupu ɲɔgɔnna n'i donna n'o ka catiri fɛn fɛn ye vraiment a ka di mɔgɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ladamu b'a kɔnɔ, leçon caman b'a kɔnɔ. Mais par contre bi ta. Bon a catiri ninnu caman ne donna i b'a sɔrɔ a man di kosɛbɛ parce que i bɛ mɔgɔ bilasira. I y'a faamu? Awɔ. Donc olu bɛ invité yɛrɛ kosɛbɛ Salim monsieur Salim Sila. A ye faamu. Voilà ne bɛ bɔ Sabakɔrɔ Ɲamana. An b'i fo kosɛbɛ i ni ce i ka hakilinaw dili la. An y'o de fɔ bɛɛ bɛ se ka i hakilinata di an ka dagun kan. Allo? Allo? N'a y'an wele n'an ma sɔrɔ a kana décourager. Allo? Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Aminata Kɛmɛ naani de don ka bɔ Senu. Segu n'a lamini bɛ fɔ Aminata tɔgɔ la. Aminata Kɛmɛ naani ka bɔ Senu. An b'i fo i hakili ye jumɛn jamu ka dakun kan Aminata? Tiɲɛ yɛrɛ la ninnu ye leçon de ye. Ninnu ye mɔgɔ minnu ye ninnu ka kuma tɛ se ka fɔ ka ban o. Kosɛbɛ. Walayi ninnu ka kuma tɛ se ka fɔ ka ban. Jamana in kɔni bɛ ka taa cogoya min na kɔni an bɛ dugawu de kɛ. Yarabi an ma ko denmisɛnnin ninnu ka ninnu lajɛ. Kosɛbɛ. Walayi denmisɛnninw k'u lajɛ. Ninnu filɛ nin ye ninnu ka bi kuma kokɔrɔw de kan. O ye tiɲɛ ye. Ninnu bɛ kuma kokɔrɔw de kan. Nin denmisɛnninw ye ninnu lajɛ. Kosɛbɛ. Yarabi an ma jamana a bɛ sabati. N'Ala sɔnna. N b'a yɛrɛ fo. Nse a ye foli minɛ. Yarabi an ma Ala ka sini kɛnɛya d'u ma. Amin. Ala k'u mɛn jamana in yarabi an ma Ala ka sini kɛnɛya d'u ma. Amin. Ala ka barika don jamana na. Amin. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'i fo. Nse n ce ka weleli la. An bɛ sa an b'a fɔ a y'aw tɛ bila jaweli la aw bɛɛ lajɛlen foli ninnu wagati in na minnu bɛ k'an lajɛ minnu bɛ k'an wele n'u tɛ k'an sɔrɔ. Allo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Adama Aliyu Kimɛta ka bɔ Tubakura Banaba mara la. An b'i fo Adama i hakilila ye jumɛn ye an ka jamukan dakun kan? N bɛ aw fɔ ka sirifila mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ. Bɛɛ ye foli minɛ. A ye foli minɛ. Jamana in a tɛ se ka fɔ ka se ka ban. Kosɛbɛ. Foli diyara an ye. U ye min bɔ ka mɔgɔ se ka kosɛbɛ. An b'a ɲini fɛ hali ni jamana faama ma s'u ma u ka wuli ka se faama ma quoi yiriw la u bɛ se ka mɔgɔw lafaamu cogo min pour que ka jamana faama dɛmɛ u ka baara la o. Kosɛbɛ. A n'o kɛra o tɛ kosɛbɛ yɛrɛ parce que an y'a ye depuis dɛgɛsɛ waati hali k'a tuuru n'i y'a i b'a fɔ ka tuuru nɛnɛ fɛn yɛrɛ a bɛ hakili di mɔgɔ ma a n'a bilasirata di mɔgɔ ma mɔgɔ ye ko caman faamu kosɛbɛ walayi. Dugu ka se ka fara ɲɔgɔn kan commune ka se ka fara ɲɔgɔn kan a ka se k'a ka sigidaw lakana o y'a sɔrɔ hali bi n'i y'a bɔ o b'a fɔ k'a kɛra sisan a ye faamuyali caman di mɔgɔ ma yɛrɛ. O ye tiɲɛ ye. Ɲɔ minnu kɛ minnu taara ni Ala jɛ Ala ka hinɛ u la olu minnu kɛ u ka fara ɲɔgɔn hali bi u ka se k'o ɲɔgɔn kɛ tuguni pour que ka se ka mɔgɔw lafaamu an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na mɔgɔw ka se ka hakili se ka sigi cogo min na. U bɛ se ka jamana faamaw dɛmɛ kosɛbɛ a hakilina b'u la a dɔnniya b'u la a fɛn bɛɛ b'u la wa. Kosɛbɛ. Hali faamaw ma s'u ma an kɔni b'a ɲini kɔ olu ɲɔgɔnw ka se faamaw ma ka sira yir'u la. A faamuna an b'i fo kosɛbɛ i ka hakilina ninnu dili la i ni ce i folen don nin yɔrɔ in na an balimakɛ. Allo? Allo? N'Ala sɔnna a ma hakili la. Allo? Asalaamaaleykum. Wa alaikum salam tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min? Abu Sanogo ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire Jofe.
Abu Isanuku a kun kɛra fama yɛrɛ ko baasi tɛ yen baasi foyi t'an na alhamdulillah jamu fɔli an b'a lamɛnna vraiment an b'a lamɛnna mais an b'a fɔ i ka jamu fɔli dɛ Abu k'i k'a lajɛ i ka jamu falen ye ka jamu falen non k'a ye sabali ala ka tile yɛrɛ di amina rabi ala ka sababu ɲuman kɛ amin m'aw fo vraiment n bɛ Téléso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen foli minɛ a y'i ka invité fo a ye foli minɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a bɛɛ ye foli minɛ vraiment an b'an ka serviteur fo an b'a ka dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ ye foli minɛ président bɛ an ka président an n'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen vraiment an ka foli b'a ye amina an b'a lamɛnna mais nɛgɛjuru sira bɛ k'an sɛgɛn walahi ni ko ne don don a tɛ sira sɔrɔ a ma nɔgɔn ala bi an bɛna bi ta kɛ foli de ye vraiment comme émission tɔgɔ bɛ da ka ban an bɛ ta kɛ foli de ye kosɛbɛ foli diyara n ye hali bi sa an b'a lamɛn kosɛbɛ émission ka di a ka d'an ye kosɛbɛ an bɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kosɛbɛ ala ka tile yɛrɛ d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye amina arabi ala ka garijɛgɛ lafɛnɛ amin ala ka Mali dɛmɛ ala ka malidenw dɛmɛ amina arabi ala ka tile yɛrɛ di amina ala ko aw bɛɛ lajɛlen minɛ Isanugu Abu ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn a foli n'o y'a fɔ Côte d'Ivoire allo an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u m'a sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen folen don aw ni ce aw ka weleliw la k'a fɔ aw ɲɛna hakililajigila ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ka masala jɛmukan dakun kan n'o ye fɔlɔ cɛtiri ni san cɛtiri ye ale de ye tonton Salim Sila ye administrateur don groupe ɲɔgɔnlɔn kɔnɔna la an b'i fo kosɛbɛ walawalali ninnu na maa caman ye weleli kɛ sa u ye dugawudenw kɛ ka foliw caman kɛ fo dɔ yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ko groupe ɲɔgɔnlɔn kɔnɔna na halisa maa joli de bɛ yen nɔ mun bɛ yen i bɛ se ka jumɛn fɔ bon n bɛ se ka min fɔ groupe ɲɔgɔnlɔn kɔnɔna na mɔgɔ min bɛ yen sisan i y'a faamu an ka ca parce que ni ko i bɛ groupe ɲɔgɔnlɔn nombre fɔ bon ne mana f'i ɲɛna sisan ko mɔgɔ 5 bɛ yen a bɛ se k'an ye jouer la i b'a sɔrɔ mɔgɔ 10 don i y'a faamu parce que thème n'a cogoya de don komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na ni mɔgɔ min bɛ bɛn rôle min na o bɛ di o ma o waati kɔnɔna na donc n'i ko sisan groupe ɲɔgɔnlɔn a dannen don mɔgɔ 5 ma i y'a limité ou bien spectacle dɔ la sisan i bɛ taa sɔrɔ an bɛ personnage dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ na u bɛ jouer ne ko ko an da ye mɔgɔ 3 ye yɔrɔ o ma nɔgɔn dɛ o ma nɔgɔn groupe ɲɔgɔnlɔn na bon mɔgɔ minnu ka teli ka jouer ɲɔgɔn fɛ sisan i y'a faamu ni mɔgɔw bɛ se k'olu ko la dɔn o ye Malik Tiɛna Dramé Salimata Sidibe i y'a faamu Boubacar So Yoro Petit Yoro an b'a fo yan yɔrɔ la a yɛrɛ ye jɛmukan ye Yoro bɛ yen Maïmouna Doumbia Maïmouna Jara i y'a faamu olu bɛɛ bɛ se ka i b'olu ye awa scène sanfɛla la ka caya mais mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen tugun i bɛna minnu ye tu te demandes ko nin sɔrɔla cogo di parce que personnage min don an mago b'o mɔgɔw la donc il va de soi que an b'u wele u bɛ na mɔnzɔn bɛ yen a ka ca quoi ni ko n bɛ n sigi sisan k'a fɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ jouer groupe ɲɔgɔnlɔn na a ka ca parce que n'a ye thématique min sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ correspond o la o tigi bɛ wele o bɛ na an b'o o fɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu comme théâtre yɛrɛ b'a demander cogo min yɔrɔ an tɛ se ka fɛn rôle bɛɛ jouer voilà mais hakili la ale ka ɲininkali bɛ min kan ɲɔgɔnlɔn minnu y'a daminɛ minnu dɔnna n'a ye minnu bɛ balolen ala b'a hinɛ na tɛnɛma na o fatura i y'a faamu ne bɛ yen Salim Sila Maliki bɛ yen Salimata bɛ yen Kari fana bɛ yen bien qu'il évolue seul Kari Bɔgɔba Kulubali
o fana bi alsa on na halibi ya ni waati ni cɛ parce que on a appelé un jour à disparaître mais profiter plateau fait nous bana ala ka hinɛ la amina ala k'u dayɔrɔ suma dugutigi b'o la Seydou Touré Lassine b'o la bon u ka ca Ousmane Sow n'o tun y'an karamɔgɔ yɛrɛ ye ala ma hinɛ na olu bɛɛ b'a la inshallah ala k'an ɲɛmɛ o amin minnu ta yan na n bɛ ala deli ala ka hinɛ olu fana la mais i ka kumaw la sisan i ko ko dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ ni rôle bɛnna min personnage bɛnna min ma olu bɛ se ka don a la mais ne yɛrɛ kun hakili la groupe ɲɔgɔnlen groupe dɔ de don a sigilen yɛrɛ de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la mais walima ni mɔgɔ min bɛ yen nɔ sketch min bɛ yen nɔ sa ni thème min dira n'aw mago bɛ mɔgɔ min na a b'o don a la o bɛɛ ye groupe ɲɔgɔnlɔn mɔgɔ dɔ ya bon cɛtiri wagati ni ou bien ayi permanemment i y'a faamu an mɔgɔ 3 bɛ yen Salimata Sidibe Malik Cɛna Darani Salim Sila i y'a faamu olu bɛ yen bon Boubacar So ani Yɔrɔ ani Maimuna Jara i y'a faamu o mɔgɔ 6 kɔni o ye numéro central ye i y'a faamu olu b'an bolo permanemment mais après an bɛ se ka mɔgɔw wele minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na i y'a faamu an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu voilà ko pataki dɔ nana ko an b'a ye k'a fɔ troupe caman bɛ yen nɔ ni u sigira u bɛ fara san 2 san 3 dɔw yɛrɛ tɛ san sɔrɔ ko mun de la secret jumɛn de bɛ aw bolo aw bɛ halisa aw y'a daminɛ ɲɔgɔn bolo minnu y'a daminɛ halisa olu de bɛ ka baara kɛ f'an bɛ don min na i ko bi fo n'a kɛra minnu ta ɲɛna ala ka hinɛ o la ko secret jumɛn de bɛ aw bolo sisan génération fɛnɛ ka aw ladege o ɲɔgɔnna hukumu kɔnɔna na parce que an b'a ye k'a fɔ sisan génération yɛrɛ hali san 1 ni minnu y'o kɛ ɲɔgɔn bolo olu mɛnna voilà i bɛ se ka jɔ secret wɛrɛ tɛ o transparency de don ka diya ɲɔgɔn ye parce que diɲɛ ko o ko la n'i y'a ye kɛlɛ bɛ kɛ dɔ de b'a fɔ k'a bɛ da dugura tan ni saga kunkolo kɛlɛ kɔnɔna n'i y'a ye kɛlɛ b'a la c'est que dɔ de ye a nafama yɔrɔ ta bon n'u bɛ baara kɛ i bɛ baara kɛ e ka sɔrɔta ye nin ye sani baara ka daminɛ a tigi b'a dɔn n bɛna baara la n b'a dɔn n bɛ nin sɔrɔ o ye ko jɛlen ye mais n'i y'a to aw ka baara kɛ tuma min na k'e bɛ sɔrɔ ka dɔ di dɔ ma kɛrɛfɛ ten o ti ɲa dɛ parce que o de ye fɛn in pilɛ bɛɛ ye n'u sera k'o kɛ ani ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ni kanu fana b'a la ni kanu b'a la ka jɛya ɲɔgɔn ye ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que et puis bɛɛ kana fɔ ko n ka tɔgɔ sɔrɔ quoi ni bɛɛ ko groupe la tɔgɔ ka diya kɛlɛ bɛ na dɔ tɔgɔ bɛ bɔ c'est pas parce que e tɛ se k'o bali o tɔgɔ ka bɔ parce que ala y'o da o cogo de la mais n'e ko ko diyagoya e ka ko ɲɔgɔnna ye o ma nɔgɔn dɛ ka fɔ o ma nɔgɔn dɛ kosɛbɛ kɛlɛ in bɛɛ bɛ wuli wari ko rôle ko kɛlɛ bɛ yen yɔrɔ de la ni u sera k'u effacer ka bɔ yen k'a dɔn k'a fɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ fɛn min kɛ u ka se ka lajɛ hali ne bɛna n jɔ dama de ma sɔn midi tɛ ta f'i ye ka na n jɔ dɔrɔn miiri de don ka sɔgɔsɔgɔ mais a yera ka ɲa o bon mais sisan bɛɛ bɛ fɛ ne de ka ye ka tɛmɛ tɔw kan o baara tɛ o a bɛ ko balontan bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don dɔ kɔni bɛ ye mais ni équipe fɔra bɛɛ de b'i jɔyɔrɔ fa ni bɛɛ n'i jɔyɔrɔ fa bi caman bɛ don aw la dɛ i y'a faamu o yɔrɔ de don fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dafa de baara nin na ɲɔgɔn dafa de bɛ yen mais n'i ko ko ne kelen b'a bɛɛ kɛ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ kuma bɛ tiɲɛ ala k'an jan ka d'an ma amina yarabi an bɛ wagati min na i ko sisan fana an b'a ye denmisɛn an ka sisan génération u bɛ fɛ ka évoluer fuko ni dugujɛ cɛ ne tugun n'a yɛlɛ cɛ an dun b'a dɔn
ni y'a ye aw sera nin yɔrɔ ma gɛlɛya caman yera la i bɛ se ka jumɛn fɛnɛ fɔ o yɔrɔ la pour que u bɛ se ka aw sennɔ si o yɔrɔ la. muso mɔgɔ jɔlen tɛ se k'i da koyi. a ma nɔgɔn dɛ. bi mɔgɔ bɛ fɛ a jɔlen k'a da o tɛ se ka ɲɛ f'i k'i sigi de ka kunbere kuru o ye min ye baara o baara la i y'a faamu i bɛ degun dɔw kun fɔlɔ de walasa i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la ka sɔrɔ kɛ siɲɛ kelen ten o fɛn tɛ koyi daminɛ kɔni na i y'a faamu i bɛ tiriki tɔrɔkɔ kɛ k'o muɲu i y'a faamu gɛlɛya caman bɛ yen anw y'o kɛ koyi anw tun bɛ tuma dɔw la tournée senfɛ an mɔgɔ juli hali dɔw tun bɛ sigi bâche kɔfɛ pour que an bɛ se ka taa tournée kɛ i y'a faamu ka si dɛmɛ tɛ dɛ i y'a faamu dugumakolo jalan kan i y'a faamu pour que an bɛ se ka cogoya sɔrɔ an bɛ taa dugu dɔw yɛrɛ la ji ɲuman sɔrɔli bɛ kɛ baara ye on est obligé ka ji ɲini i y'a faamu a ma nɔgɔ dɛ ji min ta k'o ɲini an y'o bɛɛ traverser pour que an ka se ka na nin niveau la i y'a faamu ni min sɔnna a ma o b'a tɔnɔ dun kɛ i y'a faamu mais ni min fana ma sɔn a ma a bɛ gɛlɛya dɛ nin fɛn bɛ karisa bolo a y'a sɔrɔ cogo di i y'a faamu a bɛɛ tɛ se ka kɛ balawu ye siɲɛ kelen dɛ dɔɔni dɔɔni o ɲɔgɔnna t'a la u ka taa dɔɔni dɔɔni u ka évoluer i y'a faamu. Yalima ani jamana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka caya wa? Bon ni jamana bɛ baara kɛ an bɛ ko o ko la ni jamana bɛ baara kɛ ni problème bɛ jamana kɔnɔ cɛ m'a f'i ɲɛna sisan ko drone fɛn k'ale y'a ye k'a diyara ye dɔwɛrɛ tɛ o ni mɔgɔw kan ka lafaamuya fɛnw kan ministère bɛ contact ta n'an ye n'u ye contact ta n'an ye u b'u ka TDR d'an ma an b'u ka baara kɛ komi n y'a expliqué cogo min na a bɛ taa yir'u la n'a ka ɲi a bɛ sɔrɔ ka bɔ télé la mɔgɔw bɛ faamuyali sɔrɔ a la an n'an ka ministre yɛrɛ fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mamu Dafe nin yɔrɔ la n b'a fana fo ani ministre tɔw bɛ baara kɛ mais an b'ale de ka hukumu kɔnɔna na voilà foli b'a ye. I bɛ se ka ladilikan jumɛn di sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na ko sisan tɔ défaut caman de bɛ an ka baarakɛtaw la ladilikan jumɛn de b'i bolo k'a di? Ladilikan min bɛ ne bolo ka di denmisɛnninw ma a man jan u ka k'u yɛrɛ ye n'i kɛr'i yɛrɛ ye fɛn caman bɛ yen i b'o faamu et puis u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka jɛya ɲɔgɔn ye awɔ u ka kalan kalan ye mun ye u ka gafew lajɛ u ka mɔgɔw ka fɛn kɔrɔw lajɛ a mana kɛ cogo o cogo ye u bɛ dɔ tɔmɔ a la u ka formation kɛ u ka ɲɔgɔn lamɛn u ka mɔgɔkɔrɔbaw lamɛn u mana u ka tɔmɔta tɔmɔ la u bɛ bɔ sira ɲuman ye o de bɛ n bolo ka f'u ye. Faamuna Bataki dɔ nana ko yalima aw ni Eta ka baara hukumu kɔnɔna na aw delila ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ ka sabu kɛ aw ye information dɔ di min man ka kɛ. Voilà o kuma diyara n ye an ni Eta ka baara la anw tɛ se ka information foyi di ni Eta yɛrɛ ka mɔgɔw m'a lajɛ o de ye couverture y'anw ma parce que caman na u b'a fɔ ten he a ye taa jouer an tɛ s'u ma dɛ e mɔgɔ min y'a fɔ k'an k'a kɛ a bɛ jouer e ɲɛna n'a tɛmɛna ni fili tɛmɛn'o la c'est que e de nɔ don o responsabilité bɛ Eta ka o mɔgɔw de bolo o de kama denmisɛnninw ka conseil la a ka f'u ɲɛna u kana fɛn bɔ fɛn kan n'u ma se a spécialiste ma olu k'a lajɛ parce que gɛlɛya bɛɛ b'o yɔrɔ de bolo gɛlɛya bɛɛ b'o yɔrɔ de bolo gɛlɛya bɛ na yɔrɔ la message di la k'a sɔrɔ message tigi yɛrɛ m'a lajɛ ni message tigi yɛrɛ m'a lajɛ n'i y'a bɔ i bɛ manamanakan fɔ o mais n'a tigi y'a lajɛ dun
ni kuma fɔra anw ye dɔrɔn an b'a fɔ a ye ninnu u yɛrɛ de validé u yɛrɛ de y'a validé c'est ça qui est important kosɛbɛ ko k'i ɲininka fɛnɛ an bɛ wagati min na i ko bi an b'a ye k'a fɔ sifinnaka caman bɛ yɛlɛkow kɛ caman bɛ cɛtiriw bɔ caman bɛ ɲɔgɔlɔbɔw kɛ ko e yɛrɛ hakili la jɔn de bɛ sira ɲuman kan bon ni ko min bɛ sira ɲuman kan ne k'o fɔ bon peut-être que n bɛna fɛn fɔ u fɛn fɛn b'a kɛ u bɛɛ b'u ka sira de kan parce que ne ka vision ye min ye c'est que baara ka kɛ i y'a faamu parce que tuma dɔw la ni min reproché théâtre man ka a bɛ kɛ dɛ théâtre bɛ se ka bɔ pour que ka mɔgɔw layɛlɛ ten anw bɛ jamana min kɔnɔ bi ka mɔgɔw layɛlɛ ten anw ma se o niveau ma parce que anw ma se an yɛrɛ kɔrɔ tubabu b'a fɔ min ma ko parnase faire de l'art pour l'art u ye mɔgɔ minnu bɛ yen u ka dun ka fa b'u bolo faamuya nalen don olu de bɛ se k'u sigi ka yɛlɛ u yɛrɛ ma ten mais an bɛ donni minɛ i ko bi il faut k'an ka théâtre de kɛ min bɛ se k'anw dɛmɛ ka yelen bɔ anw ye ka développement yira sinon a bɛɛ kelen kelen bɛ kɛ k'i ka effort kɛ i y'a faamu mais dans leur domaine i mana mɔgɔ kelen o kelen ta i b'a sɔrɔ a tigi bɛ kɛ ka évolution dɔ kɛ bon lacune dɔw b'a la parce que u fana caman bɛ yen kalanbaliya b'o la bilasiralibaliya b'o la non mais n'o kɛra n'u ye bilasirali ɲuman sɔrɔ c'est sûr que u bɛna produit ɲuman di bon ne ka foli b'u bɛɛ ye u kelen kelenna bɛɛ mais u ka conseil lamɛn u k'u taabolo dɔn mɔgɔ i bɛ baara o baara la anw ka baara de b'i ye sinon maçon bɛ yen minnu bɛ kɛ ka so kolon jɔ i y'a faamu mais olu ta t'i ye o cogo la ten fo ni tiɲɛni kɛra i y'a ye bon anw dun ta don o don de don n'i ye fɛn dɔ bɔ sisan i b'a sɔrɔ Mali bɛɛ metteur en scène Mali bɛɛ dramaturge f'u b'a fɔ ko ko nin fiɲɛnin b'a la nin fiɲɛnin b'a la mais est ce que e tun b'a conception kɛyɔrɔ la pour que ka critique kɛ a ma nɔgɔn wagati koroda kosɛbɛ kosɛbɛ kumakuncɛ kuma la projet bɛ jumɛn de b'i bolo don n'a nataw la i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna an bɛ jɛmukan datugu n'o ye projet jumɛn de b'i bolo don n'a nataw la i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna walasa an bɛ jɛmukan datugu projet minnu b'anw bolo c'est que an bɛ donni min na i ko bi an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ kɛlɛ kɔnɔ i y'a faamu fɛɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ se ka to an ka population bɛ se ka kisi ka tanga fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'an ka faamaw bɛ se ka sebaaya sɔrɔ i y'a faamu awa an ka jamana ka diya o projets de b'an bolo hali sisan peut-être an bɛna dɔ bɔ plaque kow kan mɔgɔw ka mobiliw plaque ta i y'a faamu pour que différence ka créer mɔgɔ jugu ani mɔgɔ ɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ awa ni hali mɔgɔ ɲuman dɔ ye kojugu kɛ immatriculé dɔ ye tiɲɛni kɛ a bɛ dɔ k'e de don amalgame tɛ kɛ i y'a faamu o projet de bɛ yen kuma kuncɛ la n bɛ foli kɛ baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen wala n bɛ Mali Cɛna Dramé fo n bɛ Salimata Sidibe fo n bɛ Boubacar Sow fo n bɛ Yoro Dikte fo n bɛ Maïmouna Doumbia ni Maïmouna Jara fo u ka folikan bɛ n bolo yan ka du tulo kan n bɛ n y'a daminɛ ni min ye n b'a laban n'o ye Ala k'an ka jamana sumaya Ala ka sebaaya di an ka faamaw ma Ala k'an sutura samiya min natɔ filɛ Ala ka ji ɲuman d'an ma Ala ka ji nafama d'an ma bon n bɛ sirifula bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara o baara la n b'a bɛɛ fo minnu bɛ ye o minnu tɛ ye o u k'a dɔn k'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ hali bi Ala kana ɲininkali b'aw ni ɲɔgɔn cɛ merci
foli hukum kɔnɔna na an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ an ka technicien minnu jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon jɛmukan in kɔnɔna na kosɛbɛ ni ale Mohamed Keita an b'a fo ni yɔrɔ la a n'a ka hakilinaw ani ce an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Abu Jabate ale fana folen no kosɛbɛ ale fana an ka technicien an ka régie la an bɛ Saka Kulibali fana a n'a tɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mamadu Benchir Usmanu ye a fana jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in la yiriwali la an b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka fo aw ɲɛna ni Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni heure kelen in na Cherifula Jabaramuso kan an bɛ kanbɛ dɔw ye aw kanbɛ